إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله أرسله ربه بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد ربه حتى لقي داعيا وجاهد في سبيله حتى أجاب مناديا وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله عباد الله وراقبوه في السر والعلن فإن التقوى وصية من الله عز وجل أوصاكم بها كما وصى بها الذين أوتوا الكتاب من قبلكم فقال عز من قائل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. معاشر المسلمين عباد الله، ما زال حديثي يدور معكم حول قصة نبي الله سليمان عليه السلام، والله أسأل أن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضاه إنه ولي ذلك والقادر عليه. أمي على تنو كاولي يمندو كدميني على فه كجرمو يافيني على بلو يا ربي على كان جرمو يافا نا الله تعالى ما من كندا به ودي كندا جوين يا ربي ala kan fara kanda jɔnw kan ni ala ye maa min fili don i tɛ bisibaga sɔrɔ o tigilamɔgɔ la dɛ o de ye filibaganti fana ye dɛ ya rabbi ala kan kisi fili ma ani fili baaraw. anw bɛ seereya ka fɔ bato maa tɛ yen hakika ɲɛma min ni batoli ka kan fana kɛra Allah subhanahu wa ta'ala ya kelen don a ka masaya kɔnɔ cɛɲɔgɔn t'a la. kɔfɛ an bɛ seereya ka fɔ an ka nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ala ka jɔn de don, ala ka ciden don. Allah ta'ala y'a ci alikiyama sanga ɲɛkɔrɔ k'a kɛ maaw la nisɔndiyabaga ye ka taa arijɛnɛ ma, k'a kɛ maaw bagabagalibaga ye k'u kunbɔn jahanama ma. ya rabbi ala k'an kisi jahanama ma. alakira alayhi salatu wassalam a y'a kɔnɔ jɛya mantonw ye. danaya min dara kan a y'a minɛw fa, a ye diinɛ lase a laseko ɲuman na, ka cɛsiri ala batoli kan fɔ don min na n'a ye welelikɛla ka weleli jaabi n'o kɛra saya nali ye a ma. an bɛ ala deli ala ka nɛɛma ni kisi jiri ni cɛba in kan a n'a ka so dunkew a n'a ka sɔhabaw ani mɔgɔ mɔgɔ y'a sen da u nɔ la ni ɲuman ye fo ka taa se jɔ dɔw ma. ala k'an fara o jama kan. o kɔfɛ silamɛw, an bɛ ɲɔgɔn ladi kuma bɛɛ ni ala ɲɛsiranya ye subhana. ala ka sarangana don a y'a kɛ an na i n'a fɔ a y'o kɛ kitabu dunkew la olu minnu kɔnna an ɲɛ. ala ɲɛsira ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. bi walanda halisa ala ka nabi ba Sulaiman o ka kisa an b'o de kɔnɔna la. an bɛ ala deli ala k'an nɛn sabati fɔtaw la. bala silamɛw, walanda tɛmɛlen na an kumana Sulaiman alayhi salam
min tɛmɛna ani digiɲɛ muso ka kibaruya la n'o ye digiɲɛw kuntigi ye an ye ɲɛfɔli kɛ o kan fo kana se Sulaiman alayhi salam min n'o nana se ani hudu ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kɔnɔ ye hudu ka yaala taara bɔ saba ye masa muso kan a n'a ka jamanadenw bɛ tile de bato jɔbatolaw do alabatolaw tɛ o kibaruya nana se Sulaiman ma alayhi salam hudu min nana ni kunnafoni ye a ye lɛtiri sɛbɛn k'a d'a ma taa lɛtiri in lase muso in ma an k'a lajɛ u ka kɔma segin bɛna kɛ min ye lɛtiri in selen masa muso in ma n'a ye lɛtiri in lajɛ a ko a ka kankɔrɔsigiw ma a n'a ka hakili jagabɔɲɔgɔnw ko lɛtiri ba bilala ne kan dɛ a bɔra Sulemana yɔrɔ a bɛ lɛtiri in daminɛ la bisimilahi rahmani rahim ko an kana an yɛrɛ kɔrɔta ale Sulemana ma dɛ wa an kana ale ma an silamɛlama walanda tɛmɛlen gulonna nin yɔrɔ in na bi ta in bɛ wuli yɔrɔ jumɛn na بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين masa muso ko a ka kankɔrɔsigiw na a hakili jagabɔ ɲɔgɔn ma aftuni fi amri nin koɲa in lɛtiri nana ni kumakan min ye n'o de ye an kana an yɛrɛ kɔrɔta ale Solomana ma an silamɛlaman kana ale ma a ye kunnafoni di an ka nin koɲa in kan an kan ka kɛ cogo di an kan ka ko in kunbɛn cogo di an kan ka ko in minɛ cogo di aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ne tɛ ko si latigɛ n yɛrɛ ye fo aw ka kɛ seere a kɔnɔna la fo n k'aw fɛnɛ hakilina ɲini a la muso in kumakan de ye nin ye a ka maaw ma a ye kuma sɛmɛ o la nin cogo in na hakilina ɲini baabu hukumu kɔnɔ a ka maaw y'a jaabi ni jumɛn ye qalu nahnu ulu quwwa e yɛrɛ kɔni b'a dɔn anw ye fangatigibaw de ye wa ulu ba'sin shadid an ye kɛlɛ gɛlɛntigi fana ye dɛ anw bɛ se kɛlɛ la wa an ka kɛlɛ ma nɔgɔ an tɛ siran kɛlɛ ɲɛ o y'o ka fangatigiya de jira faamamuso la tiɲɛ don fangatigiw tun don maaw tun don fana kɛlɛ gɛlɛntigiw tun don u tɛ siran kɛlɛ ɲɛ wa bɛ se kɛlɛ la ko nka komi e de y'anw ka faama ye ko in bɛɛ bɛ segin e de ma n'i y'a bila yɔrɔ min an b'i kɔ n'i ko k'an ka taa Solomana kama de ka taa kɛlɛ anw pɛrɛlen don an labɛnnen don an tɛ siran maa ɲɛ dɛ nka o n'a ta o ta ko bɛ segin e de ma e min y'an ka masa ye e yɛrɛ k'a lajɛ i bɛ ɲamariya kɛ ni min ye silamɛw قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون aka kankɔrɔsigiw y'u jɔyɔrɔ jira ni kɛlɛ don olu labɛnnen don nka
Fama Musayin to Hakli Sementi Alendo de Mogotega Masai Gwanza Mateke Konyamoy Gwanza Ne ma mai kodo Nyamoyala Iba Sroche Iriga o Hakli de Vakelina de Mado Komo Bejo Nyamo Hakila Aveke Ngala te Nyamoya Kalfa Gwanza Neslamo Musay Hakli Kabo Akaga Mooma Komiye Masawiye Masaw no ekele masabaw ani jien mara masabaw no dona dugu fitini ngono kasrale ga dugu te dugu fitini odo era ko me Sulemana ka mara koro dugu fitini do kono dona jamana fitini febe ngono dugu fitini ngono kele srakan afsaduha he ko be dugu intanga yere ke wachien sigata la de kele mana yashin dugu ma ba daga kolon chikoy وجعلوا أعزة أهلها أذلة كو وتدعوهم على أدعوهم ما بوكا ما بايا وبايل ما كم مانياي فما بمن كلاسين فيك جلوكو دولا فما بمن كلاسين فيك ويا جيني كابو فما يلا يلمنا كرا جوين كلا جو فما بمن كلاسين فيك كونغولو بيتيكي Fama be mine kele sen fa be do kasola kele mayne kele de be ma baka ma baya yele maka ke mani wa kadhalika yaf'alun aku waketin de ay so min do de aka mara mauma ale be Sulemana kibara kalama aw be ga kele kuma min foni neta yela anga kenin kele Neba yanga negotiation strata. Wa inni mursilatun ilayhim bihadiyya. Neba na kado de chi uma. O kado insra fe men alaje o ka chi de umbe kosegini jabi mi. Ibn Abbas radiyallahu anhu ni yara insharhala Sanu ani jama lulu ni marjanaw muso yo lu de faranyonga glango nyuma na ko ke qualité wiye ko lu ci Sulemana ma o senve bogotiginu ani chemison kamelenu ayo lu do labe ko pari Chemisen no e kamelon ye oyo lu labe bogotigi labe ona ko ke ba fo bogotigi nundo u chenya o chocolate miye bogotigi nu ye ko lu labe aywa kamelenu labe chocola ni u ye ba fo ko chewdo ni domaga te uti don ka olu black ana Sulemana ma kado ubu bolo kana Akombe ni kado inchi na asro janyini masake do be abenga kado mine na asro abega weleli kata ala de mayina faya fo chugomi sigata ala be kado in la seginde kele aflana ay demsen nu ka chugo ya yele ma chugomi na ni abunu don nu e chewde nu ne muso da abu don abonyona na mu don abonyona ngalon tigido فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون سلامو ni kado nu sele Sulemana ma alayhi salam ako aw bene bara nyogonya ni nafolo di aw bene lanata ni nafolo di
aw b'a ɲini ka ne dama mun ni nafolo de ye k'a sɔrɔ ala ye min di ne ma o hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ ala ye min di aw ma kan ala y'ale kɛ nabiɲuman ye ala ye hadamadenw kola ye ka jinɛw kola ye ka kɔnɔw kola ye olu bɛɛ y'a ka sɔrɔsiw ye a bɛ dantanfɛnw kumakanw mɛn ala ye hɛrɛ min da ale solomana ma ko hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ min da aw ma dɛ o tuma aw bɛ ne dama mun ni nafolo de a ko n'o de don sa fo n kana u ma de ni kɛlɛjama ye n bɛna kɛlɛjama wuli ka t'u kama la qibala lahum biha o tɛ se ka kɛlɛjama min kunbɛn n bɛna u bɔ sabayi dugu kɔnɔ u ka jamana kɔnɔ minha adillatan u dɔgɔyalen u ma fiɲɛyalen wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun k'a sɔrɔ u dɔgɔyalen u ma fiɲɛyalen muso ye min ye yɔrɔ jan ko bɛ ɲini ka segin ka taa yen a ko ni kɛlɛmasaw donna dugu o dugu kɔnɔ k'u b'a filenkolon ci u b'a maabaw ka maaya kɛ maaniya ye silamɛw walanda jumɛn bɛ sɔrɔ nin damadɔ in kɔnɔ walanda damadɔ a ka ca an bɛ damadɔ fɔ a la fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye hadamaden n'Alahu Taala ye e ni maaw kɛ jɛɲɔgɔnma ye ko la an mana kɛ ko o ko ye i ye dutigi de ye i ye fɛn dɔ ɲɛmɔgɔ de ye fo ka taa se ɲɛmɔgɔya kɔdan na jamana kɔnɔ ko bɛ ko la ka na i ka hakilina ta i kelen f'i ka maaw hakilina ɲini ko la khaba man istashara maa min bɛ maaw hakilina ɲini i tɛ bɔnɛ i tɛ pɛridi Allahu Taala y'o fɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam ko wa shawirhum fil amr k'i nɔfɛ mɔgɔw hakilina ɲini kow la kuma bɛɛ kelen de b'i ka decision ta i yɛrɛ ma a fili ka ca dɛ aw ma masa musoya n'a ka musoya a k'a ka maaw ma a y'aw hakilina di yan ne tɛ deli ka kow latigɛ n kelen fɔ aw ka hakilina ka sɔrɔ a kɔnɔ jamana maralaw conseillers b'u bolo u bɛ hakilinaw ɲini nka kuma dɔw a ka kan u ka jigin jamanaden gansan minnu ni degun b'olu kan dɛ o ko bɛɛ tɛ se olu ma sanfɛ yen koyi u kan ka ɲaami maaw la ka maaw ka degun ɲɛdɔn kibaruya bɛɛ sɛbɛnlen hakika tɛ kɛ papiye kan ka se sanfɛmɔgɔ ma o bɛ sɔrɔ walanda in kɔnɔ min bɛ sɔrɔ walanda kɔnɔ fana kɛlɛ tɛ ko bɛɛ solution ye hali ni kɛlɛ fanga b'i la i b'i ka fanga in maralen to ka hakilina wɛrɛ labaara e yɛrɛ bolo kana kɛ sababu ye k'i ka du ci e bolo kana kɛ sababu ye k'i ka jamana ci k'e bɛ se kɛlɛ la dɛ jamana filɛ ka kɛlɛkɛminɛnw suguya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nin waati in na nka o n'a ta bɛɛ ni solution bɛ yen min tɛ an se kɛlɛ ma o de ka fisa ka tɛmɛ kɛlɛ kan dɛ kɛlɛ ye tiɲɛli de ye i gɛɲɛna kɛlɛ la mɛ cɛ joli sara e ye waati joli kɛ k'o cɛ informe i ye perdu de ta nafolo joli tiɲɛna kisɛ minnu bɛ fili nafolo de don karibura minnu bɛ kɛ ni bolimafɛn ninnu na a pantaw n'a dugumataw nafolo de don ni kɛlɛ ma kɛ aw bɛ yɛlɛn de dɔ bɛ fara économique kan mɛ ni kɛlɛ nana dun a diyara n'a ma diya n na perdu b'a la dɛ ni solution kɔni bɛ sɔrɔ ka kɛlɛ in majɛngɛ a mana kɛ kɛlɛ o kɛlɛ du kɔnɔna de don o sigida de don o jamana ni jamana cɛ de don o k'a majɛngɛ o de ye ko ɲuman ye o de ye hakili ɲumanya ye muso in y'o sira fɛnɛ ta a ko a y'a to n bɛna kado d'u ma k'u ka kow cogo lajɛ i m'a ye walanda wɛrɛ min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de ye siga t'a la i ni maa min tɛ taa sira kelen kan n'a sira ni ɲɛ a dɔ la a b'a fɔ k'a b'i da ma mun de o ye jumɛn ye an ka jamana ninnu kɔnɔ yan tuma dɔw u bɛ na an ma n'u ka projet dɔw ye u b'a dɔn nin tɛ nin jamana ka taabolo ye jamana in denw delina ko tɛ nin kow ye u bɛ nafolow de bila a ko kɔfɛ u bɛ maaw san ni nafolo de
Obe mausa ni mobili dakabana ni du dakabana ko daw mamu e maminga farin kola tle gandre dre fe mawe baleka ya tiki kuma kan yele wana dara tada o ya san dugola jangoni sangoni jamana politiki mo chama anta fa bere jamana inga binta famba politiki mo di anta fa be ole jamana fere ebe se ka faamu cogo di jamana arome jigi be fɛn min kan e k'o jeni o ma kɛ yan wa ko ni mɔgɔ min bɛ basigi ɲini k'i bɛ kɛlɛ labɛn dɛ silamɛw min bɛ faamu nin kɔnɔ fana ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ mɔgɔ ɲɛ yɛlɛlen ye tuma dɔw ni ɲɛ b'i ka maradenw na u bɛ ka taa sira min kan u ka hɛrɛ t'a la i b'u da cɛ ka bɔ a kan ka taa n'a ye u ka hɛrɛ bɛ sira min kan muso y'o de kɛ ninnu ye kɛlɛ de jira a y'a ye u ka sira hɛrɛ t'a la a y'u da cɛ ka taa suluhu sira kan laban nin yɔrɔ in kan ala al-insani an yasbuta ala aqidatihi wa mabadi'ihi wajibi de do hadamaden kan i ka sabati i ka tawhidu kan ani sinzin yɔrɔ min b'i bolo foyi ka n'i yɔgɔyɔgɔ aw ma Sulemana ye nafolo kuma nana fɔ a ye nafolo jira ala la ala ko de don diɲɛ ko tɛ a ko kuma bɛ ne la nata de n'o de don n bɛ kɛlɛ wula o kama yɔrɔnin dɔ kalifalen do e ma jamana kɔnɔ dɔrɔn ni nafolo jiralen la dɔrɔn e tugura nafolo kɔ ka jamana janfa e tugura nafolo kɔ ka jamana ci a sira ala ɲɛ dɛ بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين bala de la kan boto mene la kan lavanya la kan lebu sutra la kan jina no yanye la kan shitas mama salama hukuma sunyana tumana mena ni Sulaiman ga ci ko ma segin sera musoyima ko fonga kele jama wuli ka tu kama o tese ka min kumbe mu ka ma bayake mani yai kibara sele masa musoyima anaka mɔgɔw y'o majigin kabini o yɔrɔ la o y'o yɛrɛ kolo ka kɛɲɛ ni Sulemana ka ɲinifɛn ye ka sɔrɔ o mana Sulemana ma fɔlɔ alayhi salam o sɔrɔla ka sira ta ka bɔ Sabayi o bɛna Suleiman bara alayhi salam Allahu Ta'ala y'a kɛ kibaruya sera Sulemana ma k'a fɔ ko muso in a n'a ka maaw bɔra o natɔ don sira in dun ka jan tile kelen tile fila taama tɛ k'u bɛ se dɛ a bɛ furankɛ kunnafoni selen Sulemana ma a y'a ka maaw fɛnɛ hakilina ɲini a ko ayyukum yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin masa muso in a bɛ sigi fotaye min kɔnɔ n'o y'a ka masaya sigiyɔrɔ ye sigiyɔrɔ dagabana de don a labɛnnen don cogo min don kabako labɛn de don Sulemana ko a ka jamanadenw ma jɔn bɛ se ka na ne ma ni muso in ka masaya sigiyɔrɔ ye yanni muso in yɛrɛ ka se ne ma ya silamɛyalama e kabako ye dɛ ni kuranɛ tuma ninnu fɔ mɔgɔw tun ti da la koyi tiɲɛ kɔdan de ye kuranɛ ye muso in kɔni bɔra ka ban koyi a bɔra k'a ka sigiyɔrɔ in to a kɔ de jɔn bɛ se ka na ne ma ni sigiyɔrɔ ye yanni u ka se yan Sulemana fana y'o kɛ de walasa hali bi a ka masaya kapasite ka o jira muso in na قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين جنا يمغدو جنا مرتلن تونو أيربو لابسك كوبك فنانغني منا سهك دوما كفنانغني أدفالي أبكا هكيل لكابسك كوبك ni jina in fana capacité tun y'o hakɛ ye a ko Sulemana ma ne bɛ se ka na ni sigilan ye i ma nka
ibn anay furanji mangono isigi wati aninga seyguli wati ma Sulaiman anin dugu tunjera alayhi salam abe sigi masaya baraw ni kiritigelu kama mawni nyogonche fogata kile jengena oyo don bara bani ningo ko o sigi furanche kono kale bise kana nay o jayana Sulaiman nyakoro alayhi salam قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك الله تعالى قل سكو أرم دين بي وتجيني دنيا بالي بلو كبو غفك كننا لا دوكو كله المحفوظ دو كاتوكو عاصف والمبرقية عاصف برقية الله أعلم باسمه nite shirgu ya bara ere ya no de shirgu bara kala bu gloni yoro ina ka srala ye ne wala misal do diba ko musa aleko Solomona ma ko ne be se kana imani sigilan ye yani inyana flali kai sigin kana ima ako Solomona ma ali salaki kungorota kinya tugu Solomona ya kungorota ikuma jigi aya kuma jigi nya ele aya be sigilan ina akrafa Allahu akbar Odoni segere wala de bolo mana femme wala kana kala troka Salama ni fana kono na lambe kelempe fo wati korongama ni yeni lana nyatuguna yele chawme kawako yawa ala yo doni nyogondi ala krama kamondo ma minga bonoyo otan kerefe bi koro beka telefon nawa bela jelenga ordinateur ka machine na ebe lettre sebe ebe document do labe nintigi be makandi nintigi be jidade abe Madina abe Amerique abe France daye jumay irsal ebe o clique dro abe satigi ma sigile seconde bitini nyatuguna yale ebe WhatsApp labe sisan dro ibachi jien be ba soro mama ba réseau sans fait mo ba yiriga be ba la me wati kunguru ngono nune donia o de Allah taala ya di mami ni Sulaimana ballaka sigilan ya ere kerefe falamma ra'ahu mustaqirran 'inda tumami na sigilan sawatile adafe qala hadha min fadli rabbi ako nene maka kusamanti ya de liyabluwani alabe kanin kede kane Sulaimana la jarabi a ashkuru yale mena ala wale nyumandonwa am akfur wal mamena kafiriyawa Nime soroni wana kono kana joiga dude una de kana joiga marade una ma do soro donya do abolo ati bolo de ko don do be soro ala ati bolo de ko fa mun choko nyuma do abolo ati bolo de ni jona la do be tu kun fe ni donya kunte Solomona era bolo ni yoro ina ale mi eje be masaka e odo me ma do de ba ka mara kono ko ka secrétaire de tuno ka sabal kala o kama secrétaire u fane gundo tikudi Barada kono secrétaire menum beyene gundo bolo de barada gundo da falen bolo de bolo ne fana tiye Sulemana ka secrétaire ayala de wale nyumano ni ke chugodi nere masake to masenna ni ndoni mbo ebe hujum de kika mo ka tikete ibala de wale nyumano ala be ki korobodi kuma sunu yala ala yito aka masala ko balqisanana sana kana Sulaimana ko aka mogo madama futai siraya shezi nyana ma insiraya nakiru laha arshaha aya ka sigilain ke do magala kariye do magala fili mogo era bolo fin aya bayele ma na yaye ata doni chogomi abe ko mi ga jakarta imbi bolo chogomi nu ya fasabi fale etare do iba do men me fasabi fale na kera do magala fili misalido kuka ka sigila ingati nanzur atahtadi am takuna min alladhina la yahtadun amina musayin korobo ka la jannana yala bina sigila indon wa be kanda katara mawa wal ma bina ke maye ma min te sigila indondi Sulaimana ba fa ka kebuya na ka ko chuko ya laje falamma ja'at musayin alenko sa qila ahakadha arshuk قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين أنا لي أني نرى كويالي إكا سيلا إنبني شكويا إنلاوا
ama nyininga kika sigila inde newa ai ufene nyininga li mbayele ma kwa ma kika sigila imbe tanewa muso inga kodon fe ako kabe ko min nindo de afene ma fo ninte ama fo nindo aye talike o fula jabi ni nyongancha abe ko min nindo de muna nale ko nindo ale boyoro ka se ya no franche kono ale ka shezi tise ka ya laso ka famun to ye na ko fenete na tarake oye o ya kele ka sababa je o kama ko kabe ko min nindo de كأنه وأوتينا العلم من قبلها مبصرون دو ترى نيغا كوني سليمان كاكماي كودونين ديرا أو ما كاكم مسوين علينا أو إسلاموي وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين مسوين كوي مرامي غنو مرامي تشوغادي كرا صابي كمسوين باليكا على باتو mara in tabolo ko jobato di nama foko environnement mogo be mara min ngono ibe sigida mina sigida be je makane a janto de mara chugola de be ge delenga oni je mina ni fencha manye sigida chugola de bake do muso ga sigida chugo de plaga ga jobato la iti akera kafiri Sulaiman alayhi salam halibi ka kam masaya fanga naka masaya yakubaya naka masaya kapasite yira musoyina ani ka kodo korobo ka fendo nya soro musoyinka min forai afara ko musoy ko jina ni mogo dendu ka far abange baga do jina bange baga do ko mogo ko musoyin fana ni alaje asenfla ko toro ne bo la ko mi so sembe chogomi Sulaiman ba fe ko koroba ko meno nya don chogodi kuma wara be minteni wati corona o kama kaka sanga so jo vitri la sanga so indaya van oye ko de ka pombiri ko insan fe me ponye vitri akila ko da mina bire vitriso masa Sulaiman ay jina ubla ka wasanga so nyana maindo jifolomba dala jibe bolila kono pon min birile ma kan pon ye vitri de qila laha dukhul as-sarh afara muso ye Sulaiman ka ma ko do anga do sanga so ngono فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها كما من نوبنا دو سيغونا onana se poima jire be ka teme muso ye fini che ka bo asena a hakilla ko jidunde do amena don jire la folo ka soro ka do etaji la le ma do ko pombiri lemba ka vitri de ba ka te don ni ya edro ba fo ko jidunde fla o bena do jire la ay finin ta ka bo senga ndoni parce ni mo be do jila be finin korota min fora o bangira Suleimana e ko mo di do sen da fale no ngalo ne tigela ka fo ko toro ni ba sena chiye kunte ma dan chogo la sena shi kun ga cha me ka fo ko jina ni mo de no ko toro ni ba sena be tama ko mi so a kunte chiye de o bangira ni yero ina mai fini min che ga wa senga sa Suleimana ko innahu sarhun mumarradun min qawarir ay ko ji dunta koy ko pone brileno pommi ni abrileno ni vitri de a ni fane kabako ya bafara musainga kabako ya kan ka ye ka fo jale ka masaya Sulemana ka masaya koro nini oro la musa islamera aka islamera declare aduna dina la Sulemana fe meme saronina wati koron kama kosobe aramade tumado nala e sedo dima kene do kai kagi ga sejira na wakani yera ni wasoi no be ka sawabu ya bini ma mincha ko tigi jolo kare ka son kana chiema Solomona ya ka sejira ni yera ina o sebelebele do jumae mi e shezi tali e kanana e wati kunguru ngono yani musoka si o muso dawali bande o se do jumae kani so dagawana injo
ka pombili ni vitrier akera ni hagil la kabena do jire la solomana ya ka fanga yanga do jirani na mimbe ke dawa straye ka musela kana anyashine no jobato mi maka kumbo o kan ka yashi ala kelen bato ma don na ya soro ki ka doni jira na ya soro ki kan na folotigi ya jira na ya soro ala fendo dima ko jira kene do ka ma do nyakoro na be ke sobe ka tigila mo kunche ga bo filisra ka ngana na nyali sraka o jirali o yoro la o wajibi de o soro ni ngono mo mangi dogo yoro bela meme soro akono fana maka ke mama jigine nye ni chiya jirali la be ikana ke yera ko ya baga ye tugu chiya ko chiya jirala muso la tugura chiya ko ara ma de nga kanda bodil wala na be nyongriya o nyongre minga anga donga fo jamana mara ko nogon tede fantaw be ko chama e chogo dola ne era sigilenta shezi kono eta fomuya de ali dutigi yake dutigo be ho ha hola ko cha dudon be ho ha hola ko chama na dutigi sigilenta kuma wado mimbe jamana mara ka bonoi okuma kuma do anga lafiya ke jamana mara lauka gere o ya do yanfe o ya bo yanfe kuma be bara madin da kono abe sabai nofe ala bi nyini ngala pana ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula aya gabaru tawjate min ala an yara kuna ko ma yara bo folo fogata anda do afitini na kuma ba bela idunga kuma kan te sere an janto dalakana maragalaw ayaw janto jamana tese ka mara ko dine yakuba yalenta kono o se ke sango jamana min don jeli la dina rebe hali maliam min na te selini ko ma ko afrikani ni ma kuna jabi kelere atitoyi pasi a jeli te oye abo jamana don mara chogodi ni yahudiya hakilna gere damai meme sara kono fana no dina o marani sharia klene anga jamana no ngono kiri klene mancha meme sara kono fana o de ni kiri tigala ma kan nyangini kodore do akanga hakedo de sara walma akanga kaso gelendo de ke walma akanga faga yarade aya to jamana do ngabo kalama ka ke unye kaye fana mesegino yoro jumena Solomana e dijon ta hudu kama ako adola ma nyangata walma mba kantige walma kana ni daluye min bangeni do aya fo kene kan e benyana oba to ikamara don jamana sharia oba bonya nu ya ye ka foko kiru betiga mauka anyeka auka kiru antu yo ma falate faka au bolo au ko jamana ka basigi chogodi an yɛrɛ bɛ problème min kɔnɔ sisan fanba bandiw ka kow de ɲaaminen don a la ni mafagalaw ka u ta ɲini ka bilo kun maaw fagali kama a bɛɛ tɛ rebelle ye dɛ n'an m'olu dɔw faga k'u faga cogo bɔ tele la jamanadenw k'u ye jamana bɛ basigi cogo di o de kama an ko ka laïcité bɔ yen n'i y'o kuma fɔ u bɛna droit de l'homme ni fɛn wɛrɛ de ta k'o f'i ye i ɲɛ tɛ laïcité fiɲɛ la ma falaw beta bima ka kosani na Mauritania nga butigi umata ma fagai no tigila mo sorola no fagara keneka imagi ya ye marfabu bolo ka nyashin chema no tigi sorola o tigi fane fagali keneka au ko droit de l'homme est-ce que abo ka jamana basigi fewa abo lu fane faga keneka ma ku yeri ألك ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون تجرو سرا نما ما فاكا فاكا سراي كاو توبي بالو كنيماني لا جمانا كيري نوما سكي ما فالا فاكاليما باسكيتي كريمنر باو كومين كانا كي أولا نيانينا أكاداوكا أكاسوكا دفا جمانا دونغا يه kudo kile gandere fe soni kasoro ku bobu bla asro kokora wesra munyeble asra la nye nae ninfo ominu kwanto c'est un pays laïque atara en fait bora en fait inyate laïcité la o ya ke kogo de ka do mauni hera uche
كرنغنا ني دينا دي كمانا ني دو كوي ما بي جويا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وانصر عبادك الموحدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.